Lamme baw ni filali baw Mali kono ale ni Mali koka ani sonjalen bu foku wala nyimando yusu ikado biye trata e kalo kle muwa ani kele Desembre kalo samba fla ani muwa ani kele lamme baw ni filali baw ku fo ka timinanja no ka ulika jo sanga ani wati an suganteli la kuna foni nyuma mse ka chari chogo mina yusu o strategy la enine ambe sijo baminda o kono ka bami rafoni wati na ninga wala nyimando agurubine do amba foni wati na ka do ka fo asay konanda Traoré somo ka kene mandra cité marhabani wala sa kuna foni ka charifa bela jelen fe o ya an haminai o ya an haklinai o strategy la anyambulo boka di ka do arajo chama mo anolu be ka do barala nywan fe amadam ne kere wani kawla arajo benga be kala men bo foku wala nymondo arajo dambe be ko lu barakala bela jelen fo jijeni kaw fe jijana ka chejo ka do arajo dambe ko foku wala nymondo arajo yera ko si samarala benge jangine na ka chedo ku foku wala nyumando jangine ni kado faso kanu la memba wole sebugula ka foleni tanenta kanyesi ukelengele na bela jele mo yusu nambora ya arajo daka alebe maraka kungo ka bela jele foningo wala nyumando ambe foledi kado ka fo chendugu la memba bela jele mo kareri kornana amadi danyona ka chedo jura ni wati na kado kemeka ndeke sokoro bamba ikado naro fm samaya ambe ambara mo foningo wala nyumando la gina ka ban soro ka sabu ke o radio soy dana fm abe ka do ke ba ko fo bujalo na ka chedon ambu fo ku wala nyumando radio jonga ga fm yelemani ka fo ningu wala nyumando radio islamic beladugu ka fe kolokani ka lame ba bela jele fo ningu wala nyumando buguni kunga lame ba vie na ka chedon ambu fo ni wati na ngam sokor ba nyumambe ba fanda ka do dem fora bola do amba fo ninga wala nyumando ka do identity fo limna yusu Namboray ambi foli de arajo wan la memba bela jele matumia aba fm yuwaro ka bela jele foku wala nyumando arajo ikado royal la miseni kala memba bela jele foningu wala nyumando jiba fm ikado katia ambe kati fala ka bela jele foningu wala nyumando ikado edanti foli mina arajo zoom africa ni watina usolemba aname alesko na ka chedo foningu wala nyumando burama be ni watina u bela jele fo flane sebeningoro wala dala uluko ni me ikado kuna foni charifa bela jelen fe ikado mawo se ga soro la fiala to na ka soro amakani egbele ye yusu radio fefe be no so ne manani wati na domba fm ikado amba barakala bela jelen fo karanga ufo zumana be ka ikado ka fo 40 brifo ninga awale nyumando ikado edanti efolimina radio fefe be no so ne manani wati na ayusu kanga folini tanumbe ubela jele Traoré marhabani la josi ne bifo ki wala mando furumso ladre ta kane so mani zangaina ni ikada kanuba ana fle ba bela jele da josi amu fo dande folimina ka fo ya erenu boy ni ye kuna funi agbere alatika ninga shuru anwala me ba jakulu ikado ulu loka ani unye kaye arajo ani jabarani nga tikete ni mawzilende ninga negejuru sama agalegale niye awekado oye togoe l'enfant de Kopropen Ousmane Togo niye awekado Fusen Ndaw l'enfant de Kifoso Kopropen ani Kifoso no bore l'enfant de Kian Mamadou Z Traoré ale ben negawla ni watina mi yekuyate awaketa ale be kamo bismillah jamadugo okumbo kefa ale be ka angolosi ma la josa anna blada grinala mi awakado nyere denge je koroba demtonu ga fola je korobani mi ale ko mbeka awa mi ka ko bela jele ka sigiseunga mi montage la jati enene ngana fla kene kelenga o tike kene langulo nye kuma awkado bini ala sonama kuna foni anna cherifa bela jele fe minye awkado kumbola la jati no ko mbo de masaw e kata benoy
Radio Yankadi 88.5 Masogo Koro Abokar Ikado Fofana MC La Joie Olu Sogomana ni watina amu foningu wale nyumando edanti folemina ame donuka ya mariai Yusu indicateur du renouveau alepmana Ikado l'enfant de Kati aleni l'enfant de Jigena au nebe Ikado plateau safe ni watina minye Ikado Good Luck Jonathan Yusu kama kono nedo anga jamana kono bi no be trata kofo asekeba ko ona pma koningeo ni mitalike kalafili ale kungango pmaula ani nyonye mingera Ikado farafina sida o jamana nyema ufe na kara Abuja kana okune okoni mbo abisra minga ninga na anga maula doniya hakilina be chugo de anvanve ubaro bena sigisinga chidem la rasida o jamana fe kana anga jamana konnana ko minye an chep makela wiye nimbe talike sida o ni Ikado franja fanga amanyema nyonche Ikado apmakela anata makela no be Good Luck Jonathan kufo parce que ba ko kakanga na anga jamana kono Ikado bi tarata dunya na akanga bunya ninga bismillah parce que ba ko una pma ko ni battery uninywanche kalafili kungango kibarao Ikado una mana kosobe mimi talike député kalafili aleni jamana nyama kalafili la ni hakilina bela jere blane me ka domi ngono no be février kono kofo ka benisida o ka pmae ayu suni jate mineke parce que ba ko una opma ko ni boroto uninywanche ninga pma chama fo okoko ni ndala ni Nigeria ale jamana nyama koroi ananga Ikado franje fanga manyama bina pma chama fo nya fongo Ikado ka fo odungo no be karite made kofo kalo kleta ani fla December kalo samba fla ani mugani kile Abuja upuye Ikado nyonye doke sige mi ngoni ngera no be farafina klebia bolo Ikado tomba ngoni ngofo okumana anga jamana ale kungango kibara chamanga fera munganga sige singa ani hakilina mimbe uye ko mo kaminga no be talike kalafle ko kungango kibara ula abela jele kanga sige ka benindo minye odo Ikado kafo okana lupe fieu kodo Ikado kafo kalaflu ka se ka bara ukanga sige singa ninga pma okobela jele ka pasirike ba ko minye Ikado kalo kletani flat melengo chide kana kunanye bo nye no be Good Luck Jonathan ko ngofo baro de bena sigi singa bidoya ngoni na yusu o ka fero sigi singa labe bi chugo de ambolo kala fli ale kungango labe mi chugo di kuma na kuma o chama mbaka ani dunya jatam jamana ereta ka laje anga jamana famau o hakilina ko ninde kala fli ka se ka keni ka do ka fo février kalo ko nye bara sabula hakilina werebe olo ko na wala sa chugo ka se ka labe anyemo bara sabula ni jatemine ke asimi ngoita no be colonel kofo yusu Ikado franja fanga manyema do akoni kunye iwele bla Ikado ministry mo mi no nyashimbe Ikado anga jamana ne jamana were kunya nyana bolimo o chi kata Ikado angere fe jamana ukonnana ukata kata jamana koni hakilina koni mfo Kalafliko ale kungango kibara konna o senfe lettre chira ma chama mo akoko ni ndala mimbe talike Ikado ka fosida o jamana ma nyama ba no be Ikado gana nyonga jamana nyama akofo nana akufo ado lettre chira amoni nga ledu koninda ajira ka fo an hakilina koninga kalafliko dala nga an fela mi o nu koni sara ka mono bodoni wala sa chugo ka se ka labe anye koni mo o kuma koni mbe Ikado lettre konnana o hakilina fana bora kabi o ledu chama ngoni ndara akodala nga sida o jamana koni ya jira ka fo olu be fe min no Angata wati ambe na feminga no Ikado ka fo kalafulu ka se kala be febre kalo konna ambo doro de dongo yusu alla soro ledu chamanda lembe akoko ndala na antura ni chogo ina se ke ba ko nyangili bere korota ledu kui alla bana jiga anga bare sabula an pumaga min fo fanga wati fanga ta wati ani ambe wati mina na fo sisa kuma be nga fo nyongo kui o de kama seru jara ani ko nya jira ka fo a ko imbela jele ko ni sigimbe ka femi ngono a ko beta leke kala fliko kungo kibara ko nade obena puma nyuanche okoko ndala o sida o fona ale hakna minye akana teme Ikado ka fokalo klimwa ani wolon vla ka fieu février kalo samba fla ani mugani fla ala ka nguna ja amina rabbi ako chide ngare be na kuna yebola koy Good Luck Jonathan kama kono ne do bi ka klanga bo ngata kumbe doni eni nene jamana de toke ay netita e chogodi ayenda go chamangeo o balawa oni ayenda go chamanga ugando yanga hagliga sigi chaw hagliga sigi chogodi eni dina mina ma bismillah de akunya esheni mbe mami mulo uru ni mbe mami mulo eshobe mami mulo obeka doni nge fleni ngono katijo Ikado report la ka kumbe anse kana sa fuete na bulu nteta kumbe fana ay chinya joli
Lajosi. Ala ka ni sutura. Amen. O te ka taa kunbɛ o. Taa kunbɛ koyi. N b'a ta n ka wotoro de la. Cogo di? An ye dɔ kɛ nin ko ninnu na sa. Lajosi aw k'a dɔn min ye indépendant ye. N b'ale ta. Macron aw k'a dɔn min ye ale ka voyage. A kun kan ka taama min kɛ. Lajosi aw k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ye nin kuma fɔ. N'i ye jateminɛ kɛ. Emmanuel Macron yɛrɛ ale Faransi jamana ɲɛmaa ye. Min ye aw k'a dɔn ale ka nali. Seydina Umar Diko. Ni awa dangoroba ye journaliste belebele ale kalmunda awa ka do minga awa ka a lajɛ ka ko ka bɛɛ lajɛlen ka a fɛsɛfɛsɛ a ko Macron anw ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ i ka dɔn aw min ye an ka jɛɲɔgɔnya a samanen dɔ bi n'a ka bi ni waati na i ka dɔn an ka sɛw tɛ fi awa da kelen da la Lajosi min aw ka dɔn aw ni ye jateminɛ kɛ bɛɛ ka fɔ min ye ni maa kofɔlen ye ale kɔni a ka nali ma bɔ k'u y'a turu da aw fɛn min n'o ye COVID-19 ye COVID-19 min aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ka sɔrɔ aw min ye a nakun bɛrɛbɛrɛ kun t'o ye dɛ a nakun kun tɛ dɔwɛrɛ min ye aw ka dɔn fasiriba ka fɔ la k'a nakun kun ye aw ka dɔn min ye u bɛ kuma fɛn min kan lakana ani ka dɔn min ye kalafili ko ɲɛ ani fɛn min n'o kɛ bɛ ka ŋɔni sara aw min ye Faransi a n'a nɔnɔw olu sen na o ti dɔwɛrɛ Wagner ka nali o de kɔnɔna na sa o kɔni kun bɛnn'a kan k'a fɔ ni maa kelen ni maa kofɔlen ale kelen kun bɛnna nka kota lata Lajosi aw ka dɔn min ye a ye aw nangarabaya ko kɛ ka maa wɛrɛw fara a kan o maa wɛrɛw farali a kan min ye aw ka dɔn ka na kɛ i n'a fɔ lajɛ bisiginin bɛ kɛ yan min ye anw ka jamana maa ɲɛmaw olu kɔni ma sɔn o ma cogo si la k'a fɔ min ye aw ka dɔn o kɔni o ma fɔ olu ɲɛna Lajosi aw ka dɔn nin ko in zamanen don nin ko in dayinen don min ye aw ka dɔn ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye aw ka dɔn Faransi télévision dɔ bɛ yen n'o ye BFM TV min ye BFM TV min ye Macron ani ka dɔn Castex olu kɔni aw ka dɔn min ye ka na min ye Mali kɔnɔ i ka dɔn ka bɔ kɔfɛ min aw ka dɔn ko COVID-19 de y'a sababu ye dɛ min ye Faransi jamana ɲɛma i ka dɔn ko n'a kun nana a kun bɛ taa Gawo nka min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a laban k'a y'a ko bɔ a ma ko a kana kɛ ye ni ye kana bana cɛ ni ka taa di a ka wolomasiri tabaw ma min ye barika ni maaw ye a n'a ka musokɔrɔba ye o mina jamana ɲɛmaa ma wele n'a ka d'a ye a n'a ka premier ale fana b'o musokɔrɔbanin bila a nɔfɛ ka yaala mun na o mana galabu t'a la wa musokɔrɔbanin ya galabu ko tɛ o mun kɛra a kɔrɔla siden banna ka ban ale bɛna mun fɔ k'a bɛn'o baara bɔ jɔnni na n'a kɔni b'a fɛ npogotigi caman bɛ renouveau la an tɛ kelen sɔrɔ a kun ten o tɛ se ka kɛ dɛ a bɛ ka promotion de musokɔrɔba fana kɛ koyi o don dɛ Lajosi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la maa dɔw fana ka fɔ la min ye aw ka dɔn ko nin kuma bɛɛ lajɛlen kɔni ye aw ka dɔn ko in gɛlɛyalen min ye anw ka jamana ani Faransi ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw ka dɔn journal dɔ bɛ yen i ka dɔn n'o ye journal panafricain o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn Mali maa ɲɛmaw banna ko taabolo ani ko dilancogo ko labɛncogo aw ka dɔn min ye Faransi fɛ min ye anw ka jamana maa ɲɛmaw kɔni ma sɔn o ma min ye ka dɔn k'a ni jɔnni kun bɛna min ye Ganayo ka maa ɲɛma nana a k'u fɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn kamalennin min n'a sigira Tchad maa ɲɛmaa la n'o ye Jean Sahel o maa ɲɛma ye k'a n'o kun bɛna min ye aw ka dɔn anw ka maa ɲɛmaw kɔni y'a jira k'a fɔ o kɔni kuma ma tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min ye aw ka dɔn maa dɔ ye n'o fana ye aw ka dɔn nanzara dɔ ye k'o kɔni y'a jira k'a fɔ ko aw ka dɔn ko a kunba bɛ COVID-19 ye k'a sababu kɛ mun ye min ye a ka Jean Castex ko fana aw ka dɔn ko kun kan ka taa yɔrɔ dɔ la min ye aw ka dɔn COVID-19 ko a ndayini min bɛ Faransi min ye ko de y'a to u ma se ka na cogo si la nka nin ko min filɛ min ye aw ka dɔn Jean Castex ka journaliste k'o fana bɔra a dɔgɔkɔrɔ min i ka dɔn Faransi ambassadeur min bɛ Mali la i ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye o ye ambassadeur kɔrɔ ye o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye ko taabolo tiɲɛ min ye i ka dɔn min ye a ma bɛn ale ma cogo si la ni aw ka dɔn min ye yanni lɛrɛ damadɔ cɛ min ye Faransi maa ɲɛma ye k'a sina ka ko yɛlɛma ten ka kɛ a yɛrɛ ta ye
atna ka ko yala ma inna fo tigita malila ko de ale ka kalfa toro minni avocado mali ma nyamawye ko lu fana ya faamu ya de ko lu sna ka jira ka fo ikado nyere la amma beninga wandi tebeni ni Israel besago bi ka jamana na abana Oma minye avocado ni diplomatique koro fa no avocado mami no dovebe ko ina minye ko makon Manuel Macoroni kale ko ni akoda avocado no musokarba che ni kada covid-19 go kado awa minye nyere la ko ni mi flade minye avocado ko chaman benin ko njugoro de wa ni ngoyi abazakilat kalika gele wa minye nyere la mi avocado community international minye avocado olu ko ni ngol sigbeka mi ngoro no nyemae we malika kalafili obsaka ka choko mina ala ka nguna ja amin ni sabe mi avocado sedna Umar Diko ale avocado minye e kalmonti la dumanye ni ale ka fasiri ite sedna Umar Diko do ale journaliste complet apbe wortemna dafale atlara ka ta ke Espagne mai atetemoka nunu do olu nu Jibril Mbosh nunu ni Mohamed Sempara nu ani Lamine Coulibaly wasoro wartam nyerla wartam journal ma foko wartam nga journaliste kokole ngumbe wartam ani Baba Jurte Baba Jurte to ma nando nu ala ka nguna ja wati bena wati tewa wasoro speaking trisko be sena masere yata sai nunu ni sokona gaku nunu toso jara nunu ni sani ala kanya kadam ngoma fo msonga kasi abinya yusu wati bena kono kodo minyele dido ye ale pumana balo ikado aneji ni ya di mamo yusu ya tigi ni sonjia ikado maya ere tse kata nunu ko fio parce que ba Lassana Coulibaly apumana tangata ikado tora ajala koro abe buguni mara kofo ministre Umaru Jara yusu katara ni sonjia bara usigi singade parce que ba apumana ako ministre délégué mi na be ikado kenya ministre krefe na nyesimbe ikado kafo adamadian deme aleni ikado maamumbe ni klekra sabuye kubu sigorola ataworo werela okunye nyene boli mo yusu ko atara ikado ka fo barado kulumu kari mingara kalo klita ani woro desamru kalo samba fula ani muga ani kele jimbo dombo ula balobo la yusu kara ikado buguni mara konna fasigeba akmana ako kademedo mawmo yusu sangota ameni wati mina ako kanyin kosobe sabula ikado jamana famo oluye family chamange kene bayin kono ikado ka fo ma chama me nye ikado gouverneur mbebuguni ale ka conseiller fo Aruna Dembele ale pumbe akene kono préfet adjoint no be kado ka fo bamakmanda ka danga ko fo buguni Musa Sagara ale pumbe akene kono monsieur le maire no be kado Tora Jalakoro ikado maire ko fo Seibu Sinayogo ale pumbe kene kono dugutigi nyuma Zumana Bagayo no bela jele pumbe ni kene sanuma koro do warate tibondo mi na bina kulumukari ni ikado ka fo abitijo litri ba duru nyongola ki koni obisika ka kono chugo na yusu ninga dugu sarawi teke ba ko ninga nya ekado akoro duna kosobe Italy jamana olude ye amdeme nu ka ekado banyima ke tonye ONG italienne arara ikado passis aleni ONG mimbe anga jamana kono obe banyima ke to ko fo na be wule ko grade p teke ba ko bara nunu ka kunti dowre sigida mo ka se ka lafia aka jama mumbe tugoda la yusu ni ikado dugu ba ma bela jile ka bla denga kelena jiko faafe baloko fana fanfe monsieur le ministre Omar Jara apmana ako kajidi maumo ukoni wajibi bile koninye ode hukumu konnana olukoni ni bara ngoni nge bara mi blatare ku fana na yusu dugula dugumi na be Tora jala koroko fo monsieur le ministre koninya jira ka fo ko ka minye Italy ka gouvernement ko fo ku wale nyumando be de menyonya minta ka nyesi anga gouvernement ma sanga ani watu bela jilela ka kenu ka projet baw ye yusu ne be kesa buye kana ne soro ye ninga yiri ba fa bela jilinfe chifu muso ikado deun leni chela ka bela jile be se ka atno bo chugo mina minye ikado ka foni projet were ta ka laje bi kesa buye ka ma keme ani ma biduru bo nyongo lu nafa kosobe bara bulu chama na nafa bulu bara nafa nako bara nafa bagamara ani ka faro bela jile ka mi metalike balo atoni keme nani bo nyongo la yusu ko chari ko di mawmo sangota ikado ka fo region damanama nafa kulukoro mara segu
Mopti Tombouctou Gao ani Bamako kɔnɔna na walasa k'a di ka dɔ gwa ba bi kɔnɔntɔn bɔ ɲɔgɔn mɔ olu ka se k'u ka nɛrɛ kɔni nɔɔni ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min ye jibondo 25 ka se k'o jɔ i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ kɛra sababu ye ka maa mun b'o sigiyɔrɔ la n'u bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'u lasagolen bɛ yɔrɔ mun na Yusu jibondo ka se k'a d'u ma ka ji sɔrɔ u naga kɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye Yusu parce que kɛbaa ko olu kɔni n'o ye ka dɔn k'a fɔ gouvernement kɔni ye a wajibilen b'u u ka ni nka i ka dɔn maradenw ni nka olu dɛmɛ ni nka i ka dɔn fɛn caman ko u ye i n'a fɔ a laɲinina cogo min na diinɛ kɔni fɛ Umaru Jara ale ka kuma la ko k'an bɛ don min na komi bi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ fasoden bɛɛ lajɛlen walasa yiriwa ka se ka na farajɛ fanga k'a dɛmɛ a ka baaraw kɔnɔna na laɲiniw ka se ka sabati u kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kunkanko ko ye ko k'a fara o bɛɛ lajɛlen kan sigi ka fɔ min n'a bɛ ka kɛ nin waati na k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an sen don a ko la koyi Mali kura a ka se ka jɔ cogo min na Yusu a tɛmɛnenw ko o kuma kan a ko min ye anw ni Faransi cɛ kuma kɔni ye n'a dama suyani ka kumaw fɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ bibi na an ni Faransi ka jɛɲɔgɔnya hakilina min b'a anw na o de ye fasoden bɛɛ lajɛlen ka se ka lakana ten sa ko n'o tɛ ko dɔ kɛra ten Yusu a kɛlen ko kuma kɔni fɔ ka wele bila bɛɛ lajɛlen ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali kura jɔli kɔni hukumu kɔnɔna na olu fana seko ye min ye farajɛ fanga maaw k'u n'u bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka fara o kan min ye Tora Jalakɔrɔ a monsieur le maire a kumana a ko ale nisɔn ale bɛ kuma kɔni da nin yɔrɔ in na koyi nin b'a ale wasa nin b'a jira k'a fɔ min ye anw ka jamana faamaw ye o hakili b'u la sanga ani waatiw bɛɛ lajɛlen la jibondo ka na ni balo ye ka kɛnɛya sabati o kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ fɛn ɲɛnamaba ye n'i y'a ta ka ɲɛsin dugumɔ dugu ka se ka lafiya Sinayogo ale kumana o ko kɔni da la a ko min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen laɲini damadama b'an bolo ale bɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn lɔgɔli karamɔgɔw k'u mago bɛ lɔgɔli karamɔgɔ caman na u ka dugu la dɛ ka fara u kan barajiw ka se ka jɔ min ye ka dɔn kɛnɛyasow ka se ka jɔ min ye ka dɔn sirakow ka se ka ɲɛnabɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ ninnu kɔni ye olu hakilina u bɛ min fɔ an ka jamana faamaw ye ka se k'u hakili to i ka dɔn Tora Jalakɔrɔ la ministre délégué auprès du ministre de la santé et du développement social chargé de l'action humanitaire et de la solidarité des réfugiés et des déplacés a ko nin kɔni i ka dɔn senfɛ a nana senu ni kana jibondo dɔ fana kolomokari o bɛ dɔ fara dɔ kan Lasana Kulubali ni y'a ka fasiri ye u talen kɔrɔ kɔ Tora Jalakɔrɔ Buguni mara la ko ministre Umaru Jara a Yusu k'a bɛɛ i k'a dɔn k'a fɔ baaraw sabati sanga ani waati yiriwa ka se ka kɛ jibondow ka di maaw ka lafiya walasa yiriwa kana jamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ Lajosi min ye an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min n'an b'a ta o ti dɔwɛrɛ reporter projet de loi de finance 2022 min ye aw ka dɔn conseil national de la transition olu kɔni aw n'o ye CNT olu kɔni aw ka dɔn min ye olu sɔnna a ma min ye aw ka dɔn alamisa don décembre kalo tile 16 min ye aw ka dɔn aw min ye bɛɛ lajɛlen kɔni u y'a kɛ tɛgɛ kɔrɔta ye wa bɛɛ lajɛlen ko k'an jɛna n'a ye Lajosi o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn fasiriw kɔnɔ min ye aw ka dɔn revue conjointe de la performance du portefeuille des programmes et projets de la Banque mondiale au Mali Banque mondiale aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ Mali kɔnɔ ministre de l'économie et des finances nka min ye ani groupe de min ye gouverneur du groupe Banque mondiale min ye Mali la Alfuseni Zano min ye aw ka dɔn ministre de l'économie et des finances Alfuseni Zano min ye aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la k'a lajɛ aw ka dɔn ko min dɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Banque mondiale ani Mali ka jɛɲɔgɔnya ye min ye k'o bɛɛ lajɛlen walawala Lajosi aw ka dɔn min ye nin kɛra yɔrɔ jumɛn hôtel Laïco de l'amitié de Bamako a kɛra maa caman ɲɛna min ye gouvernement maa caman kun bɛ yen n'o bɔra yen directrice des opérations Banque mondiale min ye i ka dɔn Clara de Souza Clara de Souza. Souza, la porto delle parata. No dischetto dalle Florida. Lajosi. Min ye avocado ni min filɛ min ye wuli ka jɔ caman kɔni kɛra. Min ye avocado an ministre de l'économie et des finances. Ani groupement mondial ni ɲɔgɔn cɛ. Ko ni ye jateminɛ kɛ. Banque mondiale ale ka wuli ka jɔ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ. Min ye avocado wuli ka jɔ ti taa cogo si la. Min ye avocado ɲɛ yɛrɛ la. Fo tuma u ka to ka avocado ɲɛ kɛrɛ bɔ. O taabolo lajɛ.
lajɛ baraka ka faamuya ani hakilina k'o falen fana u ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa lajosi min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ni min filɛ ni ye a Banque mondiale o ka maa min tun bɛ yan n'o ye Clara de Souza ale ko k'ale ye nimisi wasa sɔrɔ koyi ka da ko caman kan ani baara taabolo kan min ye aw ka dɔn ministre Alfuseni Sanu a bɛ ka baara minnu kɛ wari minnu aw ka dɔn n'olu binna nin yɔrɔ la a bɛ ka tɛmɛ a latɛmɛ ko siri ɲuman fɛ wa a kan ka kɛ min ye k'a bɛɛ lajɛlen bi kɛ aw ka dɔn o de la min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye performance globale de portefeuille min ye a nafolo kasabi bɛɛ lajɛlen n'i ye a bɛɛ lajɛlen kurukara lajosi aw ka dɔn o b'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn taasira minnu bɔra lajosi aw ka dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la o taasira olu bɛ ka maana bɔ min ye aw ka dɔn fɛn min bɛ yen n'o ye taabolo 15 ye n'o bi tali kɛ aw ka dɔn nin yɔrɔ ninnu kan lajosi aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye fɛn min bɛ yen n'o hakilina ye n'o bɛ aw ka dɔn fɛn fɔ n'o ye ano ye ano min ye aw ka dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen PTBA min ye aw Banque mondiale ta sira la lajosi aw ka dɔn nin bɛɛ lajɛlen ministre a bɛɛ lajɛlen walawala sika ma yala min ye aw ka dɔn ko caman ma yala o tuma aw ka dɔn ministre de l'économie et des finances ale kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la nin min filɛ nin ye n'i y'a waleya ɲɛda ta k'a lajɛ ani a kan ka kɛ min ye k'a lajɛ o b'a jira k'a fɔ aw min ye taabolo min dira ma fɛn min ye aw ka dɔn an ka jamana yiriwa taasira ye k'a bi tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛ lajosi min ye aw ka dɔn Clara de Souza ale kɔni a nimisi wasalen min ye nin baara kɔnɔna na a b'o dogo cogo si la ala k'an kunna diya ala ka sababu ɲuman d'a ma. Yusu sana an ka taa sugu la indépendant ale kuma mɛn a kuma mɛn Bamakɔ ka ko tile 2 kɔnɔna na Yusu maa 2 olu yɛrɛ fa fu parce que ba a kumana koyi a ko ni ka dɔ duguba yɛrɛ ta k'a lajɛ nin ko kɔni kɛra ka dɔ sigida 6nan ani sigida 5nan na parce que ba ko gale kɛra Musabugu anw fɛ yan sigida 6nan kɔnɔna na 2nan o kɔni kɛra ka dɔ k'a fɔ Bakɔ Jikɔrɔ ni ACI kɔnɔna na a bɛ sigida 5nan kɔni ko fɔ ka bɛn ni kibaruya min kɔni sɔrɔ la maa fɔlɔ min yɛrɛ fa Yusu o de ye ka dɔ Solomani Berete ye a san bi ti jɔ ka dɔ san 40 dɔɔnin na parce que ba ko k'a y'a yɛrɛ fa cogo di a kɛra sibiri don kalo tile 18 décembre kalo san 2021 troisième pont n'o bɛ babili sabanan kɔni ko fɔ Yusu a y'i fili ka jigin o la koyi ni k'a yɛrɛ fa Yusu parce que ba ko wuli ka jɔ kɔni kɛra min ye ka dɔ maa mun bɛ n'olu ye finitigiw ye n'olu ka koɲɛ ɲɛnabɔlen bɛ n'u ka baara bilalen bɛ sen kan walasa ka jiko kunkanko kibaruyaw sabati n'o ye ka dɔ k'a fɔ nɔni nuni ka dɔ k'a fɔ ji o lakana baaraw sira sabatili ye n'a bɛ wele ko brigade fluviale de la gendarmerie de Bamako olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ a ko kɔni dala u y'a jira k'a fɔ maa fɔlɔ min y'a yɛrɛ fa ko chauffeur do o sɛbɛn de sɔrɔla a kun yɔrɔ in na parce que b'a ko maa filanan n'ale fana y'i yɛrɛ fa ji la Yusu n'o bɛ ba Jeliba ko fɔ o kɛra Bakɔ Jikɔrɔni nka nin ye musolaka ye o conseillère communale Yusu parce que b'a ko i k'a dɔn k'a fɔ dimanche don kalo tile 19 décembre kalo san 2021 a ka mobili min n'a a marque ye Arab 4 a nan'o jɔ i ka dɔn jida la Yusu n'o k'i fili ka don ji kɔni kɔnɔ Yusu fatigɛ b'a ko musolaka don k'a jirala k'a fɔ a bɛ baara kɛ Amdalaye mairie la sigida 5nan na i ka t'i yɛrɛ fa t'es prévenu miro la t'es prévenu ka digu ko mana gban cogo cogo mariage kɛyɔrɔ sanfɛ baro i fɛrɛ dɛ baro i fɛrɛ dɛ Yusu ko mana gan cogo cogo ko mana na cogo cogo gɛrɛ maa dɔ la i k'i hakilina di ka kuma nka k'i yɛrɛ fa o tɛ solution ye dɛ o tɛ solution kɔni ye i b'i somɔgɔw bila hami na wa u dun ko yɛrɛ fa su a ka ko ka gɛlɛn sini dɛ n y'o fɔ fana dɛ u y'o fɔ dɛ a ka ko ma nɔgɔn dɛ ni n dir'i ma Masa Rahamani fɛ a tɔbɔtɔ n'i ka dɔ sera i bɛ taa dusukasi fɛn fɛn dar'i kan a ɲɛfɔ maaw ye a fɔ maaw ye minnu bɛ i bɔ a dusukasi kɔrɔ a banna nka ne ko ko e yɛrɛ t'a fɛ i ka ko ka fɔ maa ye i laban b'i yɛrɛ fa dɛ i b'i yɛrɛ fa Ala k'a gosi Ala ka i ka dɔn limaniya di u somɔgɔw ma amin Yusu n'o tɛ
kati yɛrɛ fa fufalaki an b'a fɔ ten de fufalaki don n'o tɛ n'i gwɛrɛla maa la ka kuma fɔ maa ye o maa dɔw b'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ i k'a dɔn fantanya b'i la ko n'i balila ka wari sɔrɔ k'u b'a fɔ ko karisa balila ka wari sɔrɔ k'a ye wari bɔ min ko ka sɔrɔ ko ni fantanya b'a la ko maa si t'a ɲininka ko mana kɛ cogo cogo gwɛrɛ maa la i k'a ɲɛfɔ o tigilama ye solution ne a tigi ni kasabi ko n'a ma se ka kasabi d'i ma a bɛ hakilina d'i ma hakilina min bɛ kɛ sababu ye k'i bɔ dingɛ kɔnɔ nka ni e ye i k'a dɔn i ta i dusu mɔ ka t'i yɛrɛ fili ji la u yɛrɛ ɲɛ donnen bɛ troisième point na ni pɔ bɛɛ Amadu bɛ troisième point in jɔ yɛrɛ f'a kama dɛ a ko jɔ an ka lafiya kuma bɛ troisième point maa ka t'i yɛrɛ fa ala de b'a gundo dɔn u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min kɛra u sata ye tile fila kɔnɔ maa k'i tigi i yɛrɛ ayiwa ala ka ɲɛ ka d'a ma Yusu ka hakilina ɲuman da an mɔ k'an sɔn limaniya la nka k'a fɔ cɛw ni musow ye gɛlɛya maa kɛ cogo cogo maa bɛ yen o ta ka jugu ni ta ye maa bɛ yen fana bɛ se ka hakilina ɲuman di ma a ye wuli a ka se mɔgɔw ma a ka se ka hakilina fɔ u ye gɛlɛya ka se ka ban mɔgɔw kan n'o tɛ nin t'a solution ye dɛ a mana bɔ i bɛ t'i yɛrɛ fili ji la Ousmane Togo i k'a dɔn nin kɔni ka kunna an b'a ɲini fɛ k'an salo ka taa n'a ye sugu la an t'a bila Mayiga fɛ yen an bɛ taa groupe commerce la an bɛ taa yen ka tila k'an ci ka taa ayi an bɛ taa yen fɛ fɔlɔ Maram Jalo fɛ yen an bɛ taa yen n'o bɔra yen an bɛ tɛmɛ ka na so an ka musokɔrɔba ɲuman zɛrni na i k'a dɔn Kaɲa Aja Sanogo an bɛ taa ale fana fɛ an b'a fɔ nin waati in na ka wale ɲuman dɔn an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba ɲuman fɔ an ye Kayi o tuma an ka taa sugu la dɛ Lajɔsi an bɔra sugu la nin ye anw denkɛ ni mankan ye min ye Keji ye Keji a bɛ k'a dɔn Katikaw b'u disi gosi n'a ye min ye a bɛ k'a dɔn a ka dɔnkili dɔ bɛ yen wele Katika o de ye Kati mun ye Kati Senbilenni Lajɔsi ye a bɛ k'a dɔn min ye ka Kati tɔgɔ kɛ ka babaw fa ka kɔbaw fara Kati Senbilenni min ye Anderu n'o bɔra yen Kati Senbilenni min ye Alima tɔgɔ la o fana ye Katika ye n'i ye Katika den ye ko Katika den bɛɛ barika b'an sa sara b'an na wa dawula b'an na ala de y'o kɛ Katikaw ye dɔrɔn de dara ma mɛn Kati n'o tɛ e ko Kati Senbilenni min fɔ waati min na b'a la wa o ye kabini lawale ta an jɛnna n'o ye koyi a mana kɛ cogo cogo n'an bɛna Bamakɔ goudron kun tɛ sira kan an sen bilennen kun bɛ se yan an bɛ taa Mɛntenkura an ka mɔgɔ dɔ fɛ an b'an sego ka na an ka ciw kɛ Bamakɔ ka tila ka segin o y'a sɔrɔ hali mobili ko ka sɔrɔ ka ji ni Bamakɔ ka sɔrɔ ka ni dimina Kati i b'i nu fiyɛ a bɛ bi Bamakɔ ka sɔrɔ ka fila ji sa n'a segintɔ k'a sego tuguni Katikadenw de kɛlen don ka Mali minɛ a mana kɛ cogo cogo King Keji merci cogo di merci langolo wa ayi a ye Kati lase yɔrɔ min ala de b'a dɔn hali n'o kɛra Kati ci Bamakɔ la sira bilen koyi o fɔra o ye koyi i t'o kuma dabila n'i y'o fɔ i bɛ t'i ka démission kɛ Kati ye bon o t'i fɔ dɛ fɛn fila bɛ yen Kati tɛ Bamakɔ la sira bilen ou bien n tɛ démissionner o tɛ fɔ Mali la o bɔra la pewu donc n'o kɛra dɔrɔn o bɛ sin k'i ɲɛsin Kati yan fan fɛ bi an bɛ taa sisan yɛrɛ an t'i bila surasi mobili kɔnɔ an b'i bila katakata ne kɔnɔ an yɛrɛ bɛ don surasi mobili climatisé kɔnɔ ka taa ni ye o b'an dɔn aw yɛrɛ n k'o de ko la gɛlɛmayɔrɔ ye n'a ye maaw ta yawu n'aw sera Kuluba a bɛ k'u tigi ɲɛna k'u bɛna t'u bila Kuluba de u bɛ sin ka sira fara ten kini bolo fɛ ka sin ka Kati sira in minɛ Yusu i ka dɔn an bɛ kanubaaw dɔw fo i ka dɔn Buguni nin waati in na an bɛ foli ni tanuni ta ka ɲɛsin ka dɔn Madame Sidibe Salimata Sangare mɔ ka Fanta Laginɛ fo an ma ɲinɛ ka dɔn Madame Bata Antikɔ an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo i ka dɔn Buguni Kumba Sidibe k'a fɔ ka bɔ ɲuman dɔn Buguni ale de bɛ min ye Buguni min ye Merijana ale de b'an ka gafe k'a la k'a sigi télé la a bɛ télé la a bɛ radio la maaw bɛ n'u jɔ k'a filɛ an b'u fo nin waati in na ka o to an lamɛnni n'an filɛli la ka Kumba Sidibe fo ka wale ɲuman dɔn nin waati la Yusu ayiwa an b'i bolo an ka taa Lajɔsi min ye i tɛ bolo jugu la aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an ka jamana aw k'a dɔn hali n'o y'a sɔrɔ ci ka kan ka fɔ la ko jamana aw k'a dɔn min ye hali ni gɛlɛya b'a kɔnɔ min ye aw k'a dɔn anw ka cakɛyɔrɔ dɔw bɛ yen i n'a fɔ douane n b'o aw k'a dɔn aw min ye ka taa se a ɲɔgɔnna caman ma olu kɔni ka wuli ka jɔ o bonyalen don nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka aw k'a dɔn min ye finitigi minnu bɛ yen n'an b'u wele ko soldat de l'économie
bolo mi la josi awkado minye ulu awkado kuye bara bake doyo bara mi na keraso wi kado awa minye miliyara chama badde awo o fara koroleka la josi o bagira ka fo awa minye angodwan ukembe kutu kala jira goyi o kambe ka bara mina ne sebe la josi awkado awa fadre baga vola akoni eja timineke covid 19 katafra ikado lakana baliaka anga frontier dobe awkado atikum mala ninga tisige ka fo ibeja timineke minando ndao ani binan botala nga benata ninye anga duga nyaw no olu koni ukawuri ka jobbo yanedo ni awkado mami anno ka nyemai oye awkado minye konate amadu konate alena ka jedun uga feres ko bela jeleke minye awkado ku seka su ko bela jeleke wa minye awkado nyerala baraw ko mina ubolola wa minye awkado abdraman jagite minye anketila la jasi awkado aleka wulika jo ko bonya ne bado de wen ka do fenfe be mi mbese ka nyema deme mi nye awkado do tebere ka boy ka ta se awkado douane bolo fara toma munu awkado anni recherche ko ka ta se awkado yoro woro ma mi nye olu ko ne ka feres ko bele jeleke mi nye awkado ka alaje allo asro awkado gele abe jamana kono jamana awkado ajigi bese ka ke mi nye awkado yoro doye yoro munu be nol bese ka jamana jiginye no anga trésor public ka kono awkado ka nafulo chama ningo jiga kono awkado gelaina mi awkado nyerala mi amadu konate ko nge awkado milliard bi woro ni saba mi awkado fukata se nanima la dosi awkado sala baina mi awkado odena jige anga jiginya kono o tita chuko sila ko baraka ke o tita chuko sila ko bele gele ki tege di nyama o tita chuko sila ko bele gele ka adoka fo minye awkado mali awa ode bambele jile save imana fenfe ke ifaso jogola a ikado ino kaka ambele jile be drapeau kele jugoro ko abana no be mali drapeau ko fo version rouge atete moka ni imana baraka yoro fenfe awo ikata machia folo munye awo o mali drapeau imana ke mali fenfe awo ikata machia folo mi ikanga mumbla save o mali drapeau abana mal drapeau ay amodu go we vert jaune rouge atete moka la josi minye awkado vert jaune rouge kama minye awkado anga awani ni douane no ko luka wulika jobbo yanendo ala sonama sangura mimblani jatimene na ke awkado minye bara munungera minye ka bele jele ka siginywanga o ma tebe ka boy sangura mindam ne do flano 2022 wala ma baram sika ke tugodi minye awkado korole mimbe chamom sika fara o ka tugo mina nga ko tita dore la aw dore ko o tika ta chugosila minye amadu ko date ka foy fo chesiri an wuli ka jo ala ka nguna ja ala ka so manama chiga aya sama ka bale ngono baranya na soirée Bamako Youssou apmana apma minga kanga tigara wara de anga lakana baw Youssou ka wi barany mange ako wi munumunu salo do ko ni mbolo da Bamako a Youssou ikado tigama do anana de ma bina ni sigana ma o yu tigada oka moto bi woro ani sigi mbonyongo amu fana sigana moto wi tigada ro oluka de Umar amwe ba apmana ako lakana baliya nyonya ni mbe anga jamana ko no bibina kominye vagabond nye jarlakaw ikado Youssou niya e mata o mimi no bolo dale mesisa ako wuliga jota mbe ningu segrede minye kado anga a direction générale de la police mo ko foku wala nyimando gardu ikado ka foli la so ummo minyanga gendarme wiye ku foku wala nyimando protection civile jini kungoti la mo no be ozo fara ko fo num bela jele tege bi nyambolo lakana sra koninga jamara fandan nani bela jele bi se ka lakana tukom na Youssou masirike ba ko ye balka wuli do ke sibiri do kalo klita ani shege décembre kalo samba fla ani muga ani kele do warete minye vagabond jugu ye bingali kala jugu ninga tu da walofu udaga woro la Youssou o bara de sigira singa 3e arrondissement ani afranga lakana baw fe wala sa jamana kala ni ka se ka sabati akodo warete koy nim punye faso do no bolo mine ka se ka lakana anya binani konimo abebla o mine de kono o de kama o ye chesiri do ni ngoninda
ni nga jigi dugu kono yoro be no sigana yoro ye ka ta bela jele wo be kelengele ni nga ta da walu kelengele ka keni ikado ka fo ka kuna foni chare sra mimbe na be wole ko cellule de communication na be police nationale togola olu koni ye kibara koni chare fa bela jele fe o ya jira ka fo ni nye ikado directeur de la sécurité publique ale ni no ye contrôleur général El Hadj Aji Maiga ale koni ikado ka fo abela jele kala ale nyekro me ale ka nyama ya konna na yusu ka foro kwa directeur général directeur régional de Bamako commissaire divisionnaire Ibrahim Souma Keita yusu ale mekene kono ka fara ale fana ka minya Amadou Baluboye no be commissaire divisionnaire ko fo na be 3e arrondissement kuna akala ale fana nyana do warate anga munu salo ke ikado ka fo Bamako konna na minye ikado mamumbe ni zondo ni vagabondo ni bandiudo ni barawere tula ikado ka bimau ka sanga ani wati ka mau bulu fendera ki ulani nga tu dugo yoro dola ka se ka wuli ka jota ku segere ninga tu da walo be min wole ko coup de pied dans la fourmilière o be mungufo dignye so yusu ninga ti se blala te choi ka da de walo parce que ba ko ni ko imbela jele me ma jonga nyama ya kono directeur général de la police nationale le contrôleur général Souleymane Traoré parce que ba ko 3e arrondissement mimbe Bamako ya ale kokoroma dona kosobe GMS fe kateme bagi fe kateme kado gendarmerie nationale fe ale ni kado ka fo garde nationale Bezi 1er arrondissement nunu bela jele do fanga ke kele nungo fanga fara 3e arrondissement ci do fanga ka do ikado ka fo Bamako dugu ni nye konnana sigana mamumbe ni ngata da walu u ya damne bagadaji ikado milieu kono folo yusu kateme aray dafe ni ni kado ka fo assemblée nationale no be député bloco fo utara pour munu ka yusu ko lu bela jele da ci kelengele ka tam woro fa yusu kana ikado ka fo dabanani na yusu wertem min be tali ka dunan jigi so min be hôtel de l'amitié na masadanga o yusu min ye bozo dangay ye munu salo ke fu ka tay kado ka fo bomboli ikado ale ka sugula ngolo ni na ninga teme ambassadeur Russie ale na ka korola fe ni bela jele te dore mamumbe nubita mau kata bingali ta ka mau segere ninga mau bulu fendra ku ulani yoro nuna kata laje ube baraj mena yusu ninga ta ikado sigana mau koni ta kelengele a senve ma binani anikele sigana mau yusu yolu tiga darolu kade abana fatrika ba ko lutula muso sababu lutula koi muso jakagele muso wakabo muso so hali muso dlomina obi lomi che otso go mi mo fiere muso zo ani muso dlomina ni muso ka bi ke zo ya bi mafa ni muso dlomina ni che obi buteli ta mi muso bi muwame o bara shade wa muso jogale ra sade o ma fo ko ambe te kelene tugodi eniye ikado maloboro da si sababu ko no ka anye muso ya awe chewu ya chewele ube ni sabora ka chewele ay chewule uni gordiga no me boli gordiga no sabole ka ay chemsanu ay chewele ka yana safaga ne kange sam pa farai tongu etije barka bani yusu parce que ba ko akoni e jatemine ke bibina iba e kafo ni wuli ka jo bay mi nguni nyana kosobe ma binani ani kele sigana ma otike daro oka ma saba o e musula kayo ubu utula moto bi woro ani sigin bonyongo mu ye sigana moto ye tika ko ni daro oka uyu bela jele saloni ngatanu ye polisu jabalala parce que ba ko do warata koy ko murmunu salo do bena bolo dabeki siginae ni san labay ngono yusu ko ikado anga ko folika koy fota ni ye ko do ye dura abaka yorola weleli blauma walma wuli mais suratu o polisu o gendarme o se ka baraka ni population mu deme yusu ako tarancenye korola ina sala ban kono na yusu ku na munumunu salo bele do boloda polisu gendarme gardu bela jele na faranyuanga jemesi na to baki aleni kado bizi nunu bela jele de bina faranyuanga do wara tekoi ka munumunu salo ke Bamako fa bela jele fe che ni tega darika na tarancenge wula koi na fere bela jele ke ningi ikoni mine ningati idatugu ko laini ode fanga sunwa de ni nyeflai ka ngorondo kono make ko baraw ti sensoro koi nga ofuna tike chugo sila iye min fo no make
Angan tega di ikado pursila kauma. Ni zombe quartier la ayafo. Aba no. Mogo ko sigi nyonya do an dama ni nyonje anga laje no. Na bora sida la bina abta yoro la. Abta yoro. Oh abe ko amande maintenant. Alaka umbe ababe na kafoko no ay sabalisa aworo anatu atayere bulu ay ala jani nyonje o kadabla abana na yesueli ka ay tana ka datugo civi fana ka ke anga fo fini tugo ye fana ko civi ka ke yusu ikado umaru angoiba ko anga chedon fo ningu wala nyimono o ka baraka tugo nyimana lajosi ambita safo ma kameni ma biduru lajosi awekado minyi nyere la minyi korokari ani fono ko yolu minede minyi ikado ni masro dore fe minyi safoka la dalla kola minyi awekado minyi ukama korbe minyi ubolu koni ubita shi black oluma minyi awekado nyere la minye avocado femimbe no avocado kinimba jaraye ka saya avocado minyo anniversaire nune avocado minye saraka bobake tobiliba avocado gon yoke la josi kado tobiliba ngonana la josi avocado minye modoni awadeu foka dase avocado chokoro bauma ani siginyo ani kado balimasira ni sijira sira avocado numbele jele farala nywanga ka fo avocado minye ni saya njangumbe angoni anna kenywawe la josi avocado minye dumuni dumamba uyo tobi dumuni ndobilesa la josi ngera gele ay minye nyera la ka fo awa dumuni zigele mo nanu hege dumuni ga herre ninga dumuni ka dabene dumuni gale avocado doni mase ikado tlobi kono mbara mangana abika kuru la josi avocado minye nyera la miye bulbi ke kata avocado sutura sugono la josi nyega ngono la suru de la sa alaba anabo kono karila ninga tlaka na fono do alla wati mina akwani avocado imana maumae ibasoro okuruledo akono bolo do fana be bolla kata kerefe la josi fono ka avocado minye animi bole kata nyegena la joso ode chara kotebe minye avocado jaja minye uyedumuni minge yelma avocado munde bala yelma dumuni tobi do wa yelma dona na keka fedro de kalawa ma ko ne da do fengele mindo la josi avocado kono kari ani fono onna kana mawmine mi wati mina okerasa ugo na madore ke avocado minyi uye katito gotoro uyo uche katanu la josi avocado minyi kata laje mi avocado minyi ku furaka volo furaka le kele mi avocado nyere la uye dumuni uya takatana katika ko ni atakatana una sege fe mingera dumuni na munyato nunu ngono be bol nu be fono mi avocado kamer min be no do tigi nyare do tigi nyare do tigi nyare uka meri lausi o koni na avocado meri tukola minye ba muga ko takadi avocado ni ma ko vole no ma la jo sa avocado minye nyere la ko ni ngoye abisega de fe mingera avocado ni kono kare bambali anini avocado kono buli bambali namba wole ko kumblane do fe mingera sababu ananyini ananye do mi abu safune jara baramne kala de do awa mali tribunna kono kare mai kono kare mai ne surtout kono kare keleki mine buranala ana fono eleni ni make chejo lenye abi gele agui ala ka nguna ja yusu ikado amina wati corona